Poème, nous allons écouter un poème qui sera récité par M. Bachar Traoré. Assalamu alaikum. Hanye kango labe bamanangala. Yasa anru ka jidi famgala kusobe. Arabu bi utada arabu kala. Ali samai paisana utada uka paisana kala akadi ngandame. Fa nganji ja katoka doniga anru ka kala kwa. Wala amna ofenga sisa. Ni mɔgɔ min bɛ kisi ɲini I bɛ kunna ndiya ɲini I ka se Ahamadu ka gulamu ma. Ni mɔgɔ min bɛ kisi ɲini I bɛ kunna ndiya ɲini I ka se Ahamadu ka gulamu ma. Ekase Ahamadu ka gulamu ma. Yomine itanyana hiya kele itachana sharifu du wali judu kiraya dunge. Yomine itanyana hiya kele itachana sharifu du wali judu kiraya dunge. Kiraya dunge. Alaka unge kalandenye Allahu kambe faka imam madinoro la bidahya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alaka unge kalandenye Allahu kambe faka imam madinoro la bidahya. Bidahya. Allahu yoi kangisi Allahu kambe tanga kabo dajali toro ma bidahya. Nare takbir. Nare takbir. Allahu yoi kangisi Allahu kambe tanga kabo dajali toro ma bidahya. Bidahya. Allahu yoi kangisi Allahu kambe tanga kabo shetana toro ma bidahya. Rabbi. Allahu yoi kangisi Allahu kambe tanga kabo shetana toro ma bidahya. Ya Rabbi. Kalifai ka la nyini amiru ka la nyini Allahu ko sabati bidahya. Amina. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zinaba. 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 Allahu Akbar. Kalfai ka la nyini amiru ka la nyini Allahu ko sabati bidahya. Amin. Bidahya. Farajau ka juku ya frafin ka juku ya Allahu yoi kangisi bidahya. Farajau ka juku ya frafin ka juku ya Allahu yoi kangisi bidahya. Bidahya.
Kalambao ka jukuya kuvenga jukuya Allahu yo ikange sebe jahiya. Kalambao ka jukuya kuvenga jukuya Allahu yo ikange sebe jahiya. Jahiya. Allahu yo kisike Allahu yo nemake ika Muhammadu ka bijahiya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu yo kisike Allahu yo nemake ika Muhammadu ka bijahiya. Bijahiya. Mukiruka nyenengali nakiruka nyenengali Allahu kuno ya bijahiya. Mukiruka nyenengali nakiruka nyenengali Allahu kuno ya bijahiya. Bijahiya. La kharaham mejuku la karasranya juku Allahu yo ikange sebe jahiya. La kharaham mejuku la karasranya juku Allahu yo ikange sebe jahiya. Jahiya. Wasalli ya somadu salimu ya faridu bariki ya wahidu ala jadi. Wasalli ya somadu salimu ya faridu bariki ya wahidu ala jadi. Ala jadi. Ala jadi, ala jadi, ala jadi. Nare takbir. Nare takbir. Hazrat Muhammad Mustafa. Islam. Islam. Jazakumullah. Merci. Maintenant, nous allons écouter un mot du président du Conseil national de la jeunesse de Kanagila. Kanagila, je ne sais pas si c'est comme ça. Kanagila. Salam alaikum. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa maa ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka bɔ u ka so kana ni kɛnɛ sanumaba nin kan. An ka foli bɛ ni jama bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ ye Fode, n jamu ye Kuyate ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen don Manden ma, commune ni Manden, n'o ye Kulukoro yɛrɛ ka mara yɔrɔ min don Manden, n'o ye commune ni Manden, an sigilen don yen. Ayiwa, o jeunesse ɲɛmɔgɔ ye ne ye. Alhamdulilayi, an nana ni kɛnɛ sanumaba nin kan bi, n'an mana dakuruɲa kelen fɔ, an bɛ ɲugu anw yɛrɛ la. Ka d'a kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni kɛnɛ sanumaba nin sigi jamana kɔnɔ, wa jamana bɛ gɛlɛya min fɛnɛ kɔnɔ, ni jamakulu kana o kɛnɛ kan, vraiment an bɛna bɛɛ lajɛlen fo. An nana Bilali tɔgɔya la, a b'an ka Manden, a b'an ka commune kɔnɔ. An bɛ activité fɛn fɛn kɛ commune kɔnɔ, Bilali a jɔyɔrɔ b'a la, a b'a sogo donn'a la, a b'a garijɛgɛ donn'a la. An nana ka na waleɲuman dɔn kɛnɛ kan, ka na foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la, Ala ka wuli hɛrɛ la, Ala kana baasi foyi se mɔgɔ si ma. An mana bolo bɔ yan ka taa an tɛgɛ don fɛn fɛn na, Ala ka kɛ hɛrɛ an ma. Ala ka garijɛgɛ sanuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka jamana kundufa. Ala kana bafa. Ala ka barika don an bɛɛ ka garijɛgɛ la. Kɛtɔ bɛ na sallallahu Muhammadu. Sallallahu alayhi wa sallam. Merci, merci au président du Conseil national de la jeunesse de Kanagila. Merci pour cette bénédiction-là.